بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كل بالغني بكير كده ايوه benga bakar de afo benga bagari na ale kilendrone durale no ko fo e benga do fanyu mebe ha fanyu mebe mbabal makedo sisedo ay babal makedo sene bengete am bengedo ay amamu so digo ha ba mana yala ko benga mu so digo mbabal make yere to ko foka ba amamu so di nga fendi mu ay kana yelma mu ka giri mu so yere e ko mbabal makedo je préfère ça ne ave ba man ko ko benga be mbabal make be ngada vrai jume ko mbabal make mu so di mu so di we benga ba man lo ko Wanan ne rek mu filam bengedo ay bengedo ay d'accord donc il babal magete bengedo bengedo d'accord donc ni bengedo ale se ka fo quoi donc ne fana se ka fo parce que na bengedo rek donc ne fana bengedo frappé na ko il fa fly il fa e bengedo rek bengedo ko fin ci ko kelo mana ci ko ci kele do tien ye bakari de c'est tout là ye bakari Usola, yabo. Ya te bismillah. Voilà. Comme tu dis. Mais Allah tando. E kakenewa. Mais Allah tando basitina. Ko na fora beka ta ibenga fo. Ko do fa benga go. Sigatala. E muna. Parce que abichayawo. Ibta ebe wuli wati mna nebe wuli ngom dan benga fo ngwe andani. Asa ndani re wuli kapta benga fo. Adan fara be wuli kapta benga fo. Fara be wuli kapta benga fo. Ndo bi fo doko. Ba fa ko mulu fo nyela wala. O yoro lawa. Abi dépend kuma be contexte mi kono abi dépend de la parce que a daile le no ko sabanan ni ko ba foka a ke 5 kilin doron après problème yi e de ko do fay do den o tan ko do den do fay ko nyebo chugolo ni mo tege ma ya abi fo wati dola debi bange wati na ko nya to da mfala i b'a sɔrɔ i den no mais i b'a tɔgɔ da i fa la fa bonya yɛrɛ kama i b'a wele ko n fa sinon i fa tɛ i den no o bɛ kɛ ko dugu min na den tɛ kɔrɔ ni fa ye o dugu sigi kɔrɔ a sigi man di o dugu yɛrɛ est-ce que o dugu bɛ yan nɔ o dugu tɛ ayi ma da la dugu min na den tɛ kɔrɔ ni fa ye den tɛ kɔrɔ ni fa ye ayi o dugu tɛ o dugu tɛ ma da la o dugu sigi man di bon sigi dugu yɛrɛ tɛ yɛrɛ kuma t'a sigi ma ayiwa dɔ fana ko ne ma ko dugu min na i filan tɛ dugu min na k'o sigi man di la anan ni ye o ko sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ ka taa n'a ye yɔrɔ dɔ la k'a lajɛ o bɛ kɛ tere juguya dɛ dugu belebeleba filan tɛ la foyi foyi andan i kan k'i yɛrɛ ɲininka dɛ kan k'i yɛrɛ ɲininka ayiwa ko dunan mun b'a fɔ dugutigi ye i fa wolola ɲɛna k'o fana dunan k'a fɔ dugutigi ye i fa wolola ɲɛna a bɛ an tan gafe ye an ka tan gafe a bɛ ko n'a i b'a fɔ bamanankan na ko gɛlɛnni k'a fɔ forotigi ma ko jɔn nin y'o siratigɛ dɔ ye nka a bila dunan k'a fɔ dugutigi ma i fa wolola ɲɛna ko dugutigi kan ka kɔrɔso la non o ti dunan yɛrɛ bilen o ti dunan bilen o ti dunan bilen o kɔni a bɛ fɛɛrɛ de yɔrɔ la joona sinon a bɛ ko kɛ dugu la a ma sigi ni mun ye dɛ bon ko yɛrɛ kɛra ka ban parce que n'a ko dugutigi ma ko dugutigi fa wolola ɲɛnɛ ko maa fila ni dugu ko fɔ maa fila bi man bila yan n wolola yan a b'a o de ye ko dugu ye maa fila dugu tɛ dugu dentɔ ye de ko ni bi man bila yan fana bɛ se ka dɔ a bɛ n'a fɔ ko ten ko n y'a fɔ ti kɔrɔ n y'a fɔ a tɛ kɔrɔ voilà o de ko bi man bila yan n wolola yan ko o fila bɛ se ka dugu kuma fɔ olu b'a fɔ parce que bi ma bila yan a kɛra ale ɲɛnɛ o voilà i y'a faamu o de donc dunan min b'a fɔ dugutigi ye i fa wolola ɲɛ o kɔni bi man bila yan ayiwa bisimila a ko adan bi ye araba ye naamu mais juin kalo tile 22 san 2022 naamu an bɛ don gafew kɔnɔ le canard déchaîné tɔngɔnɔ diminɛ o man ɲi dɛ tɔngɔnɔ dimina wala ba cun a sen kan cun a sen kan ka tila ka wuli k'i jɔ a ko di ka don douane kɔnɔ a ko wari ɲini yan sɛbɛnnikɛla i wari ɲini ye dɛ ko a kɛ i n'a fɔ ko douane kɛra n'o dɔw facɛ Allahu akbar ko douane ko a kɛlen ko dɔw b'u ka u mamuso ka ganforo la sɛbɛnnikɛla de y'a fɔ dɛ ayiwa
ko douane ko a kɛlen ko a kɛlen bɛ dɔw fa tiɲɛ ko saratigɛw la k'a bɛ dɔw kɔnɔ k'olu ni fɛn bɛɛ ka kan mun ye douane kɔnɔ k'o de ye maa ye mun ye Useni Jabi n'ale tun ye douane kɔrɔ dɔ den a bila an dan ko jeune kalo ale ta kɛra tiɲɛ m'a fɔ douane kɔrɔ den wa donc ale ta ye tiɲɛ o t'a kɛ fa tiɲɛ dɛ ah bon Mali douane kɔni ye Mali ta ye d'accord donc alamisa tɛmɛnen n'o bɛra jeune kalo tile 16 ma k'ale kɔni taara douane kɔni sɔn k'a y'a bɛɛ kɛ mun ye kɛlɛkɛyɔrɔ ye ka fan bɛɛ kɛ mankan ye ɲɛma tɛmɛ min k'ale ni fɛn bɛɛ ka kan fɛn bɛɛ kan ka k'ale ye ni concours bɛ kɛ n'ale y'a kɛ ale kan ka ta de ko parce que ale fa tɛmɛna douane kɔnɔ ale fana kan ka kɛ douane ye nka sɛbɛnnikɛla ko maa fa tiɲɛ tɛ ko Mali ta don ayiwa tubarikala l'histoire faso ka fasiri ale kumana an ka kiiritigɛbaaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa kura minnu n'u donna baara kɔnɔna la ni an ka jamanakuntigi n'o ye cɛmancɛ fanga colonel Asimi Goïta ale kɔni kumana olu fɛ kosɛbɛ a ma sɔrɔ mun ye n'i y'a jateminɛ Ablaye Andan mun ye ale kɔni n'o ye colonel Asimi Goïta ale taara olu ka sermakɛyɔrɔ la n'o ye u ka kale ka siyɛnyɔrɔ la o tɛ wa colonel Asimi Goïta n'ale ye cɛmancɛ fanga a k'u ma k'u ka kɛ misali ye ka kɛ misali ye jɔn ma maa minnu b'u dugu ma o tɛ i n'a fɔ u ye maa minnu kalan u ka kɛ misali ye jamana taabolo la u ka kɛ misali ye ka se ka baara kɛ jɛlenya ka cogoya min na Mali kura min fɔra u bɛ se ka lasɔrɔ cogoya min na Ablaye Andan. o kaɲi min sera k'o kɛ ka kɛ misali ye ka denbaya yɛrɛ kama. o fana ye tiɲɛ. o tɛ wa. o don. l'indépendant ko di. l'indépendant ko Goodluck Jonathan. an b'o tɔgɔ dɔn. an b'a dɔn dɛ. ale yɛrɛ Mali dɔn. a bɛ n'a fɔ waati dɔ la tribunal arbitral du sport Mali kɔnɔ Goodluck a ko ko a tɛ ɲini ka k'o ye wa. ala ma bɛna sɔrɔ kelen ɲini ka d'a ma. fo ka kana jigi duman sɔrɔ tuguni. ko Goodluck kɔnɔnen don sini alamisa juin kalo tile 23 Bamakɔ yan nɔ a bɛ na dɔwɛrɛ tɛ mun ye gɛlɛya min bɛ Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ a ko ni fɔli ale tɛna kɛ taama bere tɛna kɛ laban ye. a bɛ kɛ laban ye dɛ. a nakun y'o ye. n'a ma ɲɛ. fo ka bɛnw ka se ka kɛ. u ka ciden yɛrɛ falen. n'a ma ɲɛ. u ka médiateur falen. o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ médiateur yɛrɛ fana échoué ra. non ne y'o de fɔ ko ni kɛlɛ ma ɲɛ. u ka médiateur yɛrɛ falen. an nana an bɛ ka cours dɔ kɛ école la médiation kan. n'a banna. n bɛna ɲɛfɔ a bɛna faamuyaliba sɔrɔ médiation kow la. tubarikala. l'indicateur nouveau tɛ yan. l'indicateur nouveau. a ko di. coronavirus. ko nin ye maa damadama ye maa 25 Ablaye Andan olu b'a la k'u ka hakɛ k'o de laɲini mun ye coronavirus baaraw kɔnɔna la ko nin ye a san kelen mun ye fonctionnaire agent de santé ale ni maa minnu tun bɛ pikiri kɛ maaw la aéroport la kɛrɛnkɛrɛn n'o ye aéroport président Modibo Keita Senukaw fɛ yen olu ka direction général de la santé DGS ale ni direction régionale de la santé DRS ale ni Bamakɔ CSRF 6 ni ye commune kelen ta commune fɔlɔ ta fo ka taa se commune 6nan ma Ablaye Andan k'u ye baara kɛ nka ko a bɛ ni ka san kelen bɔ sisan u ka hakɛyaw o ma di ma ko ni maa ninnu kɔni wulilen don k'u jɔ ka se k'u ka hakɛw k'olu ɲini cogoya min na walasa u bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min ko baara minnu fɔr'u ye a waati kama k'u ye a baara bɛɛ bila sen kan nka olu fana ka hakɛ ye mun ye k'u b'a la ko nin y'a san kelen k'u b'a la k'a ɲini k'u taara k'a sɔrɔ a bilɛ. wari taara min. kɔni covid kɔni a ko a bɛ maa minnu bolo a dogolen tɛ Mali kɔnɔ. Ziri Hebdo yakile Ziri kɔni t'a la. Ziri Hebdo n ko Ziri kɔni t'a la. Ziri t'a la. nin ye a bɛ fɔ tare mun ye Amadu Ayidara n'ale kɛra dulantan Dudu militaire don a bɛ dulantan Allemagne RB Leipzig a nalen vacances la Ablaye Andan a taara u ka dugu la u ka dugu n'u b'a wele ko Kela a taara bɔ yen a ma dan o dɔrɔn ma a taara mun ye u ka dugu biriki fɔlɔ ka taa jɔ n'a bɛ dɔgɔtɔrɔso kofɔ k'a bɛna dɔgɔtɔrɔso jɔ ka d'u ma. ale fu falaki. fu ani falaki. a ye baara kɛ. donc ni centre de santé k'a bɛna jɔ mun ye Kela kɛrɛnkɛrɛnnenya la donc an b'a fɔ mun ye juin kalo tile 19 a taara mun ye a biriki fɔlɔ
a taara o da mun ye Kela n'o ye a yɛrɛ ka dugu ye nin waati in na Amadu Ayidara Dudu ni dɔ bɛ nin kɛ ni bɛɛ bɛ nin kɛ jamana bɛ yiriwa a bɛ yiriwa dɛ ni fɛn b'i bolo surtout i bɔra min na i hakili jiginna comme ale ni joueur bɛɛ kɛ ale ta ye non a bɛ ɲɛ dɛ joueur bɛɛ t'a kɛ ni ye jumɛn y'i bolo ni et sort non tɛ sɔrɔ républicain a ko di maa 100 30 ani 2 n'o fɔra dɔrɔn a bɛ maa hakili jigin min ye Bayangara mara la u y'u bɔnɛw nin na olu kɔni bɔnɛnaw nin na bila an da o ko sara n ko masa de k'u y'u bɔnɛw nin na bɔnɛnaw nin na o kɛra juin kalo tile 18 k'a dugu jɛ tile 19 na kɛrɛnkɛrɛnna min ye banbaci wale kɛbaw n'u ye ni dugu ninnu kɔni attaqué n'o ye Banka Samara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye Bayangara région kɔnɔna ye o siratigɛw la mun ye Bayangarakaw ani Bankasikaw olu kɔni diminen don o siratigɛw la o wulila ka mun ye o b'a fɔ cogo min na ka sira ni fɛn bɛɛ lajɛlen tigɛ n'an k'a ma ko désobéissance civile u y'o manifestation kɛ Ablaye Andan baara minnu kɛra mun ye tarata don juin kalo 21 ni taama ninnu y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ ko an ka jamana ɲɛmaaw k'u kana ni lakana ye ni dugu kofɔlen ninnu na walasa an ka jamana ale bɛ se ka lafiya cogo min na lafiya tɛ sɔrɔ ka sɔrɔ ni lakana ma sabati kosɛbɛ ko ni maa 100 ni maa 32 ni bɔnɛnen fɛ o nin na k'olu kɔni hakili la ko a dan bɛ kɛ nin ye ko kama sɔrɔ ko ni ye nin baara ninnu bilalen sen kan k'a b'a jira k'a fɔ ni banbaci wale ninnu ko fɔlɔ k'u tun bɛ mun ye an ka finitigilakaw olu dagayɔrɔ k'u tun bɛ taa bin olu de kan walima k'u bɛ taa poste ninnu u tun bɛ t'olu bin olu kan ko n'i y'a ye k'u ni waati in kɔnɔna la k'u bɛ ka don min ye population ni ɲɔgɔn cɛ k'u b'u ka fagun ko fɔ ko de b'a jira k'a fɔ k'u dɛsɛra ko de kama ko ni o b'a la ka bin population kan ko sinon population n'i y'a jateminɛ ko se t'u ye dabali t'u ye marifa t'u bolo foyi t'u bolo ko munna binkani wale in bɛ ta ka ɲɛsin olu ma ko an ka jamana ɲɛmaaw k'u fana k'u hakili to yɔrɔ la k'a fɔ ko min ye Mali a sɛgɛnnen don nin waati in na Mali ŋunanen don k'u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko baara caman b'a la ka kɛ dɛ ko nka k'u sinsin kosɛbɛ mun ye lakana ni ta fanfɛla la Ablaye Anda sinon mɔgɔ mun ye nin kɛ olu y'a dabɔkɔma kɛ ka bɔ ka kan tɔɔrɔ sinon ka taa mɔgɔ dugu saba mɔgɔ u maa min b'an bɔ marifa t'u bolo foyi t'u bolo m'aw kɛlɛ ka taa u ta dɔrɔn k'u bɔnɛw nin na ala bɛ k'i t'anw cɛ o kɔni est-ce que n'u tilara nin na kɔni bamananw b'a fɔ cogo min na k'u kana sa dɛ ayiwa et puis nazara mun bɛ kuma halisa an ma kuma fɔlɔ ni k'a condamné yan mura ko an ye mɔgɔw ba ma halisa nazara France ma kuma Amérique ma kuma Allemagne ma kuma Union bɛ kuma o y'a condamné dɛ o ye batakiw bɔ o CEDEAO de y'a bɔ ne ma ye France ka kuma ne m'o mɛn fɔlɔ olu tɛ kuma na o Union bɛ ka kuma m'o mɛn parce que olu ka Américain ka comme u ye mura kɛ cogo min na Ablaye e m'a faamu wa u m'a fɔ ko ni MINUSMA bɔra an ka marabagaw yɔrɔ na ko banbaci wale kɛbaa bɛ k'a bɛ bonya kosɛbɛ donc ni olu ka laɲini de ye o donc ni pour que olu fana ka to yan ni kuma ninnu na u t'u da don a la koyi hali n'u b'u da don a la u b'a fɔ fɔcogo la fɔcogo m'o taa olu yɛrɛ ŋuna fan fɛ u b'a fɔ de k'a yɛrɛ k'a fɔ an y'a fɔ a ye n'olu tɛ yen k'a tɛ ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ o dun tɛ voilà n b'a fɔ i bisimila n bɛna mun fɔ ye o ye histoire de Mali histoire o tariku ye o tariku aw ni Sénégal cɛ an bɛ Sénégal ka fadenya ma daminɛ bi dɛ Ablaye bi tɛ dɛ daminɛ depuis an bɛna ye waati min na an b'a hɔrɔnya ta ne hakili b'a la a tulo bɛ na a bɛ fɔ Ablaye Traoré i b'o dɔn wa Ablaye Traoré gardien de but do Mbaye Lastik quoi Mbaye Lastik ni m'o fara kan t'o dɔn ko waati min na olu ni Sénégal bɛ taa jouer an ye indépendance ta waati na ne kɛlɛ ko Modibo y'u wele ka na ko aw bɛ taa faden kɛnɛ kan aw bɛ taa jamana kunnawolo la ko aw k'aw jija bɛɛ k'aw bati fɔ Sénégal ko Modibo de y'o f'u ye bon o jamana ɲɛmaa a t'an bolo sisan ko aw k'aw jija bɛɛ k'aw bati fɔ Sénégal parti o t'a da yan non o y'a da dɛ kuma t'o kɔfɛ o t'a da yan ayi o y'o bannen o kɔni ni jamana kuntigi de ye wele k'o f'i ye Ablaye n'i taara o la o jamana t'i bati o a t'i bati donc an ni Sénégal an tun ka di an ka ɲɛmaaw ko waati min na De Gaulle ko an ka indépendance ta ka indépendance ta k'a sɔrɔ a ko
parce qu'il y a un mal. Maintenant, indépendance, comme on dit là, quand on a indépendance, on est Sénégal compétent, indépendance, on a fait. On a fédération qui a fait. On a indépendance, on a fait. Entre la France et la fédération du Mali, qui est le gouvernement qui est le Mali, qui est le faut Dakar de Asiguré. Bon, maintenant, tu vas vous ni Farafindo, ma benaï, qu'on a benaï au Mani. Donc, vous donnez un tché, vous donnez un hoglidjo, donc vous êtes Sénégal soro. Donc, Sénégal est Mangaouli. Vous êtes Modou Ménégal, donc, la fédération Bana. Donc, maintenant, Mougara, Malien ou Soudanais, en Mali, Togo, Soudan, Koni, Modiboma Bla, Ambeta Ousro, Fodakar. Vous êtes Modou de Trénac, Nanaï, Kobon, en nous Farala, Kolubou Yarata, Ambayarata. Abana. Ou Yarata, Nayarata. Vous êtes indépendance déclarée. Ayata déclarée. Bon, au Fadenia, Toronto, Watini. Donc, frontière d'Atglendo. Ou Baouéré, Ambayaré. Maintenant, sans Saboko. Après l'éclatement de la fédération le 20 août 60, le samedi 22 juin 1963, Vigneron, Moruboko, Sénégal présentement, bon, c'est un fravi, on m'a fait quelqu'un, mais il n'a fait que de nauche. Maintenant, on te robole au Sorobosoro. Un Gemana Fly, un Bademaï, un histoire, quelqu'un, donc quelqu'un m'a donné. Donc, on a une on a vu une femme. Kobe Nyoye mi, Moruboko a mis une très nette là. Itane bara, Ntida bara. Amu ñomo ko ternet aux frontières. Kidira. Ko amu ñomo ye Kidira. Ini ka délégation bina, nenen tabina. Le police ngal ko bachitala. Le samedi 22 juin 63, Morbo Ketana ka délégation pour mo kata Kidira. Sénégal masake le pôle naka jama bora unana Kidira wi ñomo yi. Ko bon kele bana. Nazara bon ko ba ko ndo ñona. On a signé les accords de Kidira, ce qu'on appelle les accords de Kidira du 22 juillet 63. Accord pour réouverture de la frontière entre les deux pays. Okay. La reprise du trafic ferroviaire, parce il y a aussi l'accès et l'utilisation des ports du Sénégal par le Mali. Sénégal fait. Voilà. Maintenant, et puis la bonne relation entre le Mali et le Sénégal, avec l'envoi des ambassadeurs. Quand tu es au Nogoya, dès qu'il y a un ambassadeur, quel est le banc, on peut que si nous avons badin, Bodene qui a le mot côté parce que je suis panafricaniste. Voilà. Donc Kidira est une localité frontalière du Mali et du Sénégal. Elle représente le principal passage vers le Mali pour le Sénégal et vers le Sénégal pour le Mali. Donc, au départ. Poni, ati boya ka karekun soro, ntara mobile. Donc, vous flyez mon kumbo. Oui, vous flyez mon kumbo. Drapeau tourné. Voilà, donc vous beno là. Depuis voilà, en Sénégal. Au fallait ni ici en Borgoté, en Gafan Chama Vivolu. Voilà. Bon, ça c'est un point de l'histoire que mon retour. Kidira avait Mali fait. Kidira doit faire Sénégal fait. Sénégal, Kidira. On est comme un Molibo, on peut raconter point net. Ana ni ligne. Kadam ne fo Tamba. Fubeta do Dakar. Non. Il y a bébé Bomangan fo. Voilà. Ni taray. Ntako folo Dakar. Ngomena muso korofa ndana akumena mine soni ko. Nana ngomena burde sa menafro. Aka firife me tuwa mina. Ni concerne donc me fait journaliste moi mango kadi on muso ka duguni mane kumne muso iske dra ko on fa na me kumne e ska tanya fe ko subhanallah ni tabla ya ne dano yoro la ma fa wara para kabli abana donc ma be go defo ça c'est un point d'histoire mo retour do nga fo mo goye voilà donc inche ni baraji kambe